أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. wajibate biye jumaye biye lahoroma dunye biye jumaye ala batuli ani ala deli majigi ala ye wajibate hadamade ni jina ni meleken wurdane ala ya anga ale ala do ka deli wajibate biye jumaye makama dodo biye jumaye makari dodo wajibate ka do juma dunya fe akacha allah ta'ala fe min waranye karamogo fe wajibate fon fe ni yake ni nyumando wajibate ka do saraka tili diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen subhana wa taala se bɛ masa min ye masa min bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ bɛɛ ka se bi b'a ka masa min don a ka masaya la masa min n'a ye diɲɛ da masa min bɛ diɲɛ wuli ne kan b'o ala de ma ala i k'a dɔn e de y'anw da k'an bila nin jamana in kɔnɔ jamana min don a ye ko Mali ala i k'a dɔn ne man nimisa ala malidenw man nimisa a m'an tɔɔrɔ a ma dig'a na e ala mana fɛn o fɛn kɛ e ala i b'a sɔrɔ i k'a dɔn o de ka ɲɛ ala o de ka kan ala e kumana i ko fa'alun lima yuridun e ala e de ye masa ye masa min bɛ fɛn min kɛ n'a ka d'a ye ala i k'a dɔn an ka Mali kɔnɔ sigi diyara an ye nka ala an b'i deli ala an b'i deli an bɛ se k'i deli ala gɛlɛya b'anw ka jamana kan bamaji firilen don anw kan maafala ɲɛ donnen b'an na ala gɛlɛya b'anw kan ala kɔnɔnafini b'an na masa min n'a bɛ se k'o ta ka bɔ i ka su ko ni dugusɛjɛ cɛ o ye ala ye ala anw b'i deli kɔnɔnafini ni gɛlɛya ani kabako minnu b'an kan n'an t'a bɔyɔrɔ dɔn an t'a kɛcogo dɔn ala don an n'a cɛ ala wuli ka bɔ an kan ala fɛn o fɛn n'o ye dabalijugu ye n'o tigɛlen bɛ maa wɛrɛ fɛ ka ɲɛsin jamana in ma ala don an n'a cɛ ala i k'a dɔn a tigiw i k'u halaki i k'u daji ala u halaki ala u halaki n'u sara i k'u don jahanama kɔnɔ ala o k'i ka alaya kama ala o k'i ka alaya kama o kɛ mahamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kɛ mahamadu rasulullah kama a kɛ kuranɛ lajim kama a kɛ magani madina kama a kɛ kurishu barika kama ala i ka hinɛ an na ala i ka hinɛ an na i ka hinɛ an ka jamana na ala hinɛ an na i ka hinɛ an ka jamana na ala an bɛ hɛrɛ min ɲini a caman bɛ ala bolo ala i k'a dɔn a sura an kan gɛlɛya tɛ min kɔfɛ ala an bɛ magoɲɛ min ɲini ala o d'an ma i k'a dɔn gɛlɛya tɛ min kɔfɛ ala i k'a dɔn an bɛ sutura min ɲini ala i k'a dɔn sutura di maliden bɛɛ ma ya rabbi a di alisilamɛ bɛɛ ma maa o maa ko la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah ala hɛrɛ sura an bɛɛ kan ala e de deli masa ye ala e de bi deli ala e de bi deli foyi tɛ dugukolo sanfɛ min ka bɔ e ala e de bi deli wajabate n'an jɛra ka hakili kɛ kelen ye n'an jɛra ka alahu ta'ala deli wajabate k'a dɔn hasidiya ni juguya tɛ min kɔfɛ ala wallahi wajabate ala b'o jaba ye wajabate jamana in bɔra ko la a tɛ nin bɔ jamana in bɔra ko la min gɛlɛyara ka tɛmɛ nin kan jamana in bɔra ko la wajabate a don n'a dugujɛ cɛ an k'u ɲɛna jamana bi ba wajibate k'a dɔn alahu ta'ala biya a bolo b'ale de ala bolo ala an b'i deli maliden cɛman maliden musoman min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔnɔ hami bɛ min na wajibate a kɛra baara ko ye a kɛra muso ko ye a kɛra nafolo ko ye a kɛra cɛ ko ye a kɛra bana ye wajibate ya rabbi bɛɛ lajɛlen bɛ hami dɔn ala i k'a dɔn an ka hami kelen o kelen dogolen ni bangenen ala a ta ka bɔ an kan ala o kɛ ala o kɛ wallahi ala ne ye delila i bɛ sɔn ala e ko an k'i deli wa anw y'i deli ala an b'i deli ala anw b'i deli ala k'i ka maa ɲumanw barika kama minnu bi jamana in kɔnɔ salen ni balo ni ya Allah ya Allah juma kadi ala n'a taara k'i to fo juma wɛrɛ a kɛ tamani morikɛ kama sɛga baba dalen bɛ tamani ala a kɛ sini moribo kan kama a dalen bɛ k'i ɲininka dili ala maa ɲuman minnu balelen bɛ i n'a fɔ buye surufukɛ ala maa ɲuman minnu balelen bɛ i n'a fɔ talusiw ɲɔrɔ maa ɲuman minnu balelen bɛ i n'a fɔ aseyidi usman ramadan sherifa ayidara minnu ka ala ɲɛsiranya a n'u ka ala deli a k'o kama ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahu la sharika la la hawla wa la quwwata
sabati la bila lazimi inna lajina amanu wa ma adraka la shirika lahu amin alhamdulillah rabbil alamin karamoro dabatungara naam bala to bedde bani bate ne be mbolo kari ka do mi boni sebe mi nu ka ma l'indépendant abol ko chien baworo chien bi konondo ani chien du fasiri ke ba to de ko ablay jara ke ko wajo bate ngam menanga ko la ni ndora la abebe nyu anda fe javandi ni bembembe ani jamana juguya wajo bate ka do ite shi janzoro kalofla mi nye bingane wole mi ngera bamanju fe central ko kletane wolovla bamako uya nyini mi nye Bamako ani jamana don belajele ja ka wuli hakili ka wuli jamana don gashu ninga bla jamana faamo na wajabate ka do amanye ayra kera sababu ye mali don ga ke u ka sorasu fe akera sababu ye minye jamana faamo ye u kanu ka do aywa jamana deuna wajabate ka do jamana sorasu ani lakana baw uyo wali ya ka sebendia kalo fula temeni ngofe ma minu nye bambanju deme kabo ikadu kasi yoro la kabamako segere wajabate uye chewore nyena mamine wajabate kalo fla temene ngofe semene kala ko kunungo alamisa minye ni ma woro mineni mingera wajabate kadon ulude demenda niga bambanju segere unana école de la gendarmerie falaje base 101 senu wajabate sabula wa gele nyera ni kele mingera bulu fara mi nuka gemini ulude nodo wajabate ikadon odu nyama ye iyada agali sebenikala ko kinyedo uya dabo jatige ani jamana don hakili ka nyami ma dama don ni tora la no gendarmerie lokoli don ni wajabate sebenikala ko état major ja ko inge furadama kana blabila utisuna wajabate kado ukeleme ka zole da fandan nani bele gilena wajabate mi ngoni wuli ka joy jamana kono jamana kwaka mawo mabala ko so mingele do ko e koni yokodo ken ngono wajabate ka dala ka fo amewo me tege na daika ni demison kam marfa duma ukado Bamako wajabate ka do dendaw ani wo misenu ve ma do de ko ni nyu bisimila o fora kabina do sabula nunu se ka wulu yerema kabu bodugula kasingana ningete katati fasai wajabate chama ni turala wa chama minena u deme baw wajabate minu ngoni nye labeke ku dugu walma ka marfa duma walma ka sira jiru la wajabate ka do mi nye kamelo ngoro chaworo gusugusu a chama ni bomoshi de binywana tege daru beka ngami wajabati kado ngali besena minye état major général ako aduna mengama bi de kado do sabla nunu nana do fajiri magenge fa beke mbangai giru wajabati kado mi ngoni Bamako minye ay gendarme ko lokol soyi ani avion jigi kenaso senu wajabati uyu nyesho yoro de ma minye marfati ni giringiri wajabati kado kisan na chu kogo kan obina ma chama nga ay wallo ko do na mi gendarme lo ko do ni wajabate chama ni toro la o kise do soro wajabate mo suna ba to mana giri wajabate abigela sabula mi nyoro keti yere de kumu bulo ko ci senu avion son wajabate tieni ba mingumu hakilila ika don ala ko tien tieni ba mingumu hakilila avion do jole ngumbe ika do sina kata tasuma bla o vrai la tira wajabate ka don abasoro suka keleka avion minumbe akumbu kono de ko bele jile tien wajabate ka do ko indamine ani lakana bo ka bo fantan nani bele jile na wajabate iba foko awadide ushurula ka Bamako fa be mine keneka orobe uye chetan nani nyena mamina gendarmerie la tani saba uyolo mine Bamako aéroport la oroni ngili wajabate ka do kamale ngili mbe o shi kumbane do jama dimingo jugu bamaju koro uyo mine katasuma blola ko jenite wajabate ka do aywa mbinye Bamako kawye ulaba nana fara sorrasuka lakana bawka minu ndugole mbe ponje kono minu mbe sokolo kono wajabate ka do ku bela jile rofo mami ngoni nyena mamina na Bamako na lamine na ko injeve abi ma bi worobo sebene kala ko uye do no mine ka to lumina fo wele sebugu do tara mine nyono wajabate sabula awa ko ingele ngofe do yu kam marfa ni fon vili kasingu kare nyono mobili kono awa ko lubita wajabate ka do sirala uyu bela jile shebi nkushi sebene kala ko ami doni mina ko bi ma se ka fo ko tabarikala wajabate anga sorasu ani lakana boy ni minge ma woro mi no lu ko ni
nin de ye u dɛmɛ Buwa Jabate u bɛɛ minɛna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la info matin sɔgɔmada la kunnafoni Ablaye Ouattara ni y'ale ka sɛbɛnni ye karamɔgɔ Dabato Kora min ye jamana premier ministre kura ale ka énergie du Mali direction taama karamɔgɔ Dabato Kora to sera tɔ an ka guwan sɔgɔmada in na o ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ablaye Kwale ne général de division ye Ablaye Maïga karamɔgɔ Dabato Kora ni délégation belebeleba dɔ u wulila ni k'u ɲɛsin EDM ɲɛmaayaso ma a kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko Ablaye Maïga yɛrɛ min kɔni jɔkun tɛmɛnen ye ale sigira jamanakuntigi fɛ n'o ye général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a ko danaya mun tara ka da Ablaye Kwale kan karamɔgɔ Dabato Kora danaya giriman belebeleba don gɛlɛya minnu dadalen bɛ ɲɔgɔn kan ale ka se ka fura ɲinɛ na malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye taama in ye i b'a ye k'a fɔ u y'a kɛ sɔgɔmada joona ye kabini 7h30 karamɔgɔ Dabato Kora a y'a yira k'a fɔ ko soli ka bɔ y'ale taama ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko min ye général Kwale ye karamɔgɔ Dabato Kora n'a ka délégation ye waati min fɔ k'u sera ka bɛn n'o ye 7h30 ye EDM direction na sɛbɛnnikɛla ko u taara sɔrɔ min ye EDM ale ɲɛmaaba n'o ye Ablaye Djibrila Diallo karamɔgɔ Dabato Kora a jɔlen b'a sen ka kɛlɛw ala tigɛli ma dugujɛ k'a minɛ n'o kɛra bɛna ye la kibaru kulonkɛ tɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko min ye EDM baarakɛlaw ye cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen jɔlen tun bɛ directeur kɛrɛfɛ karamɔgɔ Dabato Kora ni ka makɔnɔni kɛ u bɛ ka maa min makɔnɔ dunan don wa karamɔgɔ Dabato Kora dunan tɛ sabu n'i y'a lajɛ min ye jamana in k'a dɔn k'a dɔn kari o b'a tigɛ kɔnɔna la janko min ye lakana sira kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko min ye général de division a donné EDM kɔnɔ min ye foli a y'o ta k'u sɛgɛrɛ o ye jamana laadakɔrɔ ye foli tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Dabato Kora u ye min ye libitɔn kalama kɛ k'a kunbɛn a y'a dabɔ o la ni ka sin k'a nakun ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nakun ye o tɛ dɔwɛrɛ ye joona o tuma n ka munumunu ka yɔrɔw lajɛ ɲɛma sigiyɔrɔ ka taa bila baarakɛlaw la ni y'a ye ka ban an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye lajɛ so kɔnɔ min bɛ n fɛ k'o fɔ a ye min b'aw fɛ a b'o fɔ an ye sɛbɛnnikɛla ko min ye lajɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka ban général de division Ablaye Maïga karamɔgɔ Dabato Kora ani baarakɛlaw ɲɛguwan e kuma daminɛna sɛbɛnnikɛla ko min ye lafasatɔn olu ka ɲɛmaaba secrétaire général karamɔgɔ Dabato Kora n'o ye Bokari Tembe ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye kuma ta baarakɛlaw tɔgɔ la min bɛ ale kun n'a kan cɛ gɛlɛya mun bɛ hakilina mun b'u bolo don n'a nataw la ni k'o bɛɛ lajɛlen ta k'o tɛrɛmɛ n'i y'o ka kumaw lajɛ a ye jamana premier ministre fo ka waleɲuman dɔn k'a ka taa jamanakuntigi fo karamɔgɔ Dabato Kora a ye sunkandili min kɛ k'a ɲɛsin premier ministre kura ma o kuma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ a y'a yira k'a fɔ olu bɛ cakɛyɔrɔ min na a jɔyɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛnamali la sabu ko n'i y'a mɛn ko jamana yɛrɛ k'olu b'o dɔn k'o dɔn nakari ko ye kuran de ye ni kuran tɛ yen ka ban ko jamana tɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ kuran de la o kuma k'olu bɛ yafa ɲini malidenw fɛ kuranko gɛlɛya mun bɛ ka kɛ nin waatiw la karamɔgɔ Dabato Kora k'u seko tɛ ko n'o tɛ n'olu seko kun don kuran t'a ɲɛ komi seconde kelen janko miniti kelen k'olu b'a dɔn k'a fɔ maa minnu ka baara tiɲɛna kuranko gɛlɛya la k'a ka ca fo k'a dama tɛmɛ min ye maa caman de kɔni diɲɛ to kuranko gɛlɛya la k'a cayara fo k'a dama tɛmɛ k'u bolo fila b'u kɔ ko ka yafa ɲini jamana ye yafa jamana ye dɛ kuranko problème na an di yafa karamɔgɔ Dabato Kora o fana cɛ i bɛ nin fɔ kuma bɛɛ baara ɲɛdɔn i bɛ nin fɔ kuma bɛɛ sɛbɛko i bɛ nin fɔ dɛ an di yafa sɛbɛnnikɛla ko min ye Ablaye Ouattara ye a y'a yira k'a fɔ sɛndikaw ka ɲɛma karamɔgɔ Dabato Kora a y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la o kuma k'olu bɛ min ɲini premier ministre kura fɛ o de ye ko ka olu dɛmɛ o kuma k'olu dɛmɛ ni fɛn mun ye sabu olu ka baara tɛ kɛ abada taji kɔ olu ka baaraw tɛ kɛ abada mansin kɔ mansin caman de bɛ kabini l'indépendance o kuma ko caman sɛgɛnna olu ka kan ka kurakuraya min kɔni taji o man ka jɔ fiyewu taji ko gɛlɛya ko bɛ yen ko ka sababu kɛ wariko gɛlɛya ye o kuma min ye gɛlɛya min kɛra Mali ale ni an sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ n'o ye kɔnɔwari ye kuran min tun bɛ bɔ o gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ o bɛ se ka nɔrɔ bila cogo di o kuma ko ka sigikafɔ kɛ ka se ka hakilina kuraw ta min kɔni y'o kumaw ye sa ale kɔni ma bin n'o ye min ye général Kwale n'o ye Ablaye Maïga karamɔgɔ Dabato Kora ale ye kuma ta ni k'a yira k'a fɔ k'a y'u ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn o kuma u ye gɛlɛya minnu fɔ k'a bɛɛ ye tiɲɛ ye o kuma k'u fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ jɔyɔrɔ mun b'u bolo ko jɔyɔrɔncinin tɛ u ka ɲi ka se ka min kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen ka kuran ka se ka sɔrɔ ka di jamanadenw ma o kuma ko danna de taara k'a da u kan jamana yɛrɛ fana ka kan ka min kɛ o kuma k'ale kɔni tɛna laidu lankolon ta u fana k'u sigi k'u lajɛ jamana fana ka kan ka fɛn fɛn kɛ k'o fana bɛna kɛ karamɔgɔ Dabato Kora n'o de ye wari bɔ sira ye sabu n ka musoko ɲɛnabɔra tɔ taara wariko ye foyi de ma kɛ fɔlɔ o kuma min kɔni ye lajɛ sa maa bɛ se ka fɔ ko somɔgɔ sama caman de sɔrɔla kɔnɔna la sabu tiɲɛw fɔra ɲɔgɔn ye tabarikala gɛlɛyaw dɔnna fura mun kan ka ɲini o dɔnna ni bana dɔnna ka ban fura
mana sɔrɔ ka ban hakili la kɛnɛ bɛ na kunnafoni fila nin an ye min bɔ info matin kɔnɔ Abilaye Ouattara ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min k'a ma aujourd'hui Check up pip. Karamɔgɔ dama tugura n bala cogo bɛ di wajibi tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min k'a ma aujourd'hui a boli ko siɲɛ 400 siɲɛ 30 ani siɲɛ 8 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Bouakari Payitawo Bouakari ko i k'a dɔn kɔnɔ dabulu janzaba olu se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ wajibi tɛ k'a dɔn min ye général Kwale ye Abilaye Mayiga a sigilen wajibi tɛ k'a dɔn a ma don jan kɔnɔ koyi a sigilen nin bɛ arranger walima nin yɛrɛ tɛ na arranger wajibi tɛ k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ min kɔni ye primature ye a bɔ Choguel ko kala Mayiga ni minnu kun bɛ baara kɛ wajibi tɛ i k'a dɔn a sina k'i se k'a bondo la ten k'a kɛ ten po maa 30 wajibi tɛ k'a dɔn kadiri a y'a bɛɛ lajɛlen gɛn ni ka maakɔrɔw ninnu bɛ yɔrɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko in deliyara de min ye Abilaye Mayiga ye ntɛnɛn don kalo tile 25 maa 30 kadiri minnu kɔni n'olu ni Choguel kun bɛ baara kɛ dɔw ka fɔ la nin ko in deliyara dɛ dɔw yɛrɛ ka fɔ la nun caman b'a la u ni Choguel ka surun walima Choguel ni nagakɔrɔ maa don dɔw ko gɛngu kɛr'u ye nka dɔw kɔni ɲɛna ayiwa Abilaye Mayiga a dan bɛ maa minnu na a b'olu de wele ni ka olu kɛ a kɛrɛfɛmaa ye décret numéro wajibi tɛ o ka ca minnu kɛra san 2024 premier ministre kɔrɔ wajibi tɛ numéro décret kɔrɔ minnu bɛ yen karisa kɛra conseil technique ye cabinet premier ministre la wajibi tɛ k'a dɔn na tɔw f'i ye a tɔ k'o bila Sidi Bokoum saratigi don décret wajibi tɛ cabinet premier ministre Umar Sidi Sango wajibi tɛ numéro matricule n'o to yen wajibi tɛ ka bɔ yen ka taa se n k'i ɲininka ayiwa tɔ a ka ca wajibi tɛ min ye Zubairu Mayiga ye i k'a dɔn ale fana ye maa kalannen ye wajibi tɛ k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen ka baara ani ayiwa diplôme min b'u bolo a bɛɛ lajɛlen bɛ yen wajibi tɛ Bouakar Hama Jaabi Aboubakary Mahamadu min ye Abdurahmane Dogo wajibi tɛ k'a dɔn ka taa se Seydou Umaru Sise Seydou Umar Sisi wajibi tɛ nin kɔni Idrissa Shaka Mayiga wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa ani Adam Gindo min ye Halima Alassane Touré wajibi tɛ a ka ca n y'a f'i ye cogo min n'an sera ka tɔn minnu fɔ a min ye Alaye Bokoum wajibi tɛ k'a dɔn a kɔni bɛ maa 30 bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛnna Abilaye Mayiga fɛ i k'a dɔn ka bɔ premier ministeriya la nin kelen o kelen ni Choguel jɔlen kun don bila ko tɛ a ye maakɔrɔ minnu da o nɔgɔnin fɛ wajibi tɛ o fana dɔnna sabula décret n'i y'o mɛn tubabukan na dɔn o kɔrɔ de ko ayiwa i masayara min ye Umar Kanute wajibi tɛ k'a don wele la Sulemani Kɔnɛ Yasini Mayiga wajibi tɛ ka taa se Abilaye Kɔnɛ min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye premier ministre kura a ye wele bila Robert Diarra fana ma ani Abdou Diko min ye Bwangana Ibrahima Hamadu Sangare wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa min ye wele a sera tuguni i k'a dɔn maa wɛrɛ minnu ma na a ɲɛ f'i ye Alamir Mayiga wajibi tɛ k'a dɔn bɛɛ ni i ka ayiwa diplôme ni i ka kalanbolo don min kɔni ɲɛ yɛrɛ nisɔndiya o ye Fodé Touré i k'a dɔn magistrat don a bɛ retraite la wajibi tɛ an kɔrɔkɛ ba don a y'o fana wele ka gɛrɛ a la sɛbɛnnikɛla ko ani Mamadou Hashimu Konare ale ye ingénieur de l'aviation civile maakura minnu welela u ye nin ye n ye tɔgɔ fɔlɔ minnu fɔ olu de gɛnna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la journal aujourd'hui karamɔgɔ daba tungara maa min ye sɛbɛnni kɛ sɔgɔlen na o ye a tigibatigi yɛrɛ n'o ye El Hadj Abi Hashim Aidara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ɲamalakaw ka belebele n'o ye Bakari Togola ye k'u y'u bolo ta ka da ka compte kan o tuma sagoya t'a la bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ karamɔgɔ daba tungara a munumunu yɔrɔ cayara a ko n'i y'a lajɛ min ye APK min karamɔgɔ daba tungara ni ka nin kɔrɔfiya la ka sɛnɛ kanu don malidenw dusukun na i b'a fɔ ko Bakari Togola a ko Bakari a tora dɔnko la karamɔgɔ daba tungara sabu n'i y'a lajɛ ka sɛnɛ ɲaga jamana in kɔnɔ ni ka tila ka wari sɔrɔ a ko kɔnɔna la a ma ɲa min kɔ Bakari yɛrɛ tora 2 naani jukɔrɔji la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton n'o ye Mali sɛnɛkɛlaw ka
fɛɛrɛjɛkuluba ye a ko Bakari banfula fila de tun b'a bolo n'o ye APCAM ka taa bila kɔɔrisɛnɛlaw ka ɲɛmaya la sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛnkan ye min ye kɔɔrisɛnɛ ma ban mɔgɔ daba tugura ni ka kɔɔri dɛbɛdɛbɛ k'a ladon CMDT kɔnɔna la feere ma kɛ ka ban u ka nin yɔrɔ bɛ d'u ma a ko nin yɔrɔ n'o de ye yirisuruni ye dɛ mɔgɔ daba tugura k'o de kɔni bɛ taa bila u ka kɔnti kɔnɔna la o tuma ɲɛma yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'a labɔ a kan ka tila cogo min na ni ka bɛn nin yɔrɔ d'i ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o wari kofɔlen de ye dɛ o de ɲɛma tununa ka sɔrɔ a ma don a donda fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma k'a fɔ ko wari tununa karamɔgɔ daba tugura wari kalifalen tun bɛ maa min na ɲininkali de bɛ ta k'o sɛgɛrɛ n'o ye ɲamalakaw ka Bakari togo la karamɔgɔ daba tugura a n'a jɛɲɔgɔn u y'u wele kiri kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ kiri kɛra k'a ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye utu kalo tɛmɛnen tile 27 san 2024 a ko min ye cour d'assises ye karamɔgɔ daba tugura a ye a ka jaabi labɔn bɔ ka bin kɛlɛn k'a yira k'a fɔ miliyari 8 miliyɔn 579 o tuma ko wajibɛra Bakari k'a b'o de sara sabu ɲininkali mun kɛra karamɔgɔ daba tugura wari mun tununa n'o ye miliyari 9 ni ɲari ye o tuma ko wari tununa k'a tɛ cɛ kɔ a tɛ muso kɔ Bakari min ye ɲɛmaaba ye ko Bakari de b'a dun wo fɔ ko jalaki bɛ bila Bakari de kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bakari ye a wajibɛra sa ka wari in sara karamɔgɔ daba tugura wari in ka segin a nɔ na a taara yɔrɔ min na a ka bila a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔn fɛnɛ tɛ min ye Bakari ye a kelen tun tɛ ka baara kɛ karamɔgɔ daba tugura ni maaw de tun bɛ ka baara kɛ a ko n'i y'a jɛɲɔgɔnw lajɛ min ye Soloba Madi Keyita Dirisa Tarawele Seydou Kulubali Thiasse i b'a ye k'a fɔ Thiasse Kulubali karamɔgɔ daba tugura ko san 5 kaso dar'u bɛɛ kan ka fara Bakari yɛrɛ kan nka n'i y'olu maa kofɔlenw lajɛ sariya y'a yira k'a fɔ k'olu kelen kelen bɛ sɛfɛ wari miliyɔn 10 sara o tuma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Bakari kelen sa i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ta kɛra girima ye miliyari 8 miliyɔn 579 o tuma ko Bakari kɔnti o kɔnti b'a bolo an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura k'u ye kɔnti in bɛɛ lajɛlen sɛnsi ka ban Bakari sago t'a ka kɔnti la bilen sɛbɛnnikɛla ko kɔnti minnu bɛ Bakari bolo Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura k'u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen larawuli k'a lajɛ min ni min bɛ min kɔnɔ k'u fara ɲɔgɔn kan a fɔra a banna n'o ye wari kofɔlen bɔ karamɔgɔ daba tugura u n'a salon ni ka jamana ka wari segin a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko min ye kɔntiw ye sa min b'a kɔnɔ n'u ma wari kofɔlen bɔ o tuma k'u bɛ sɔrɔ ka don Bakari ka biɲɛw la maramafɛn ni minɛn fɛn fɛn bɛ Bakari bolo k'u bɛna bɛɛ sɛnsi k'a bɛɛ minɛ fɛn mun bɛ Bakari bolo k'u bɛna bɛɛ sɛnsi u na Bakari sigi a sɛnsɛn bara kɔnɔ dɛ Bakari ko banna koyi n'i ye sɛnɛkɛla ka foro minɛ la hawla Bakari ko banna koyi miliyari 8 o bɛ sara cogo di la kibaru fɛn bɛ sara min don a tununen don a mɛnna a se bɛ Ala ye Bakari filɛ nin ye a kun ka ɲi a bɛ nin di nin ma o tɛ sɛbɛn a bɛ nin di nin ma o tɛ sɛbɛn a ka ɲi kojugu ɲumanya de kelen filɛ kɔlɔlɔ a ma ya Allah ɲumanya kɛra kɔlɔlɔ ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye sariya ye i b'a ye k'a fɔ a taasira ka ca min ye kalo kura n'o ye décembre kalo tile 3 ye karamɔgɔ daba tugura ko ɲininkali kura de kan ka kɛ cour d'assises la min ye fɛn mun tara ni ka Bakari sɛgɛrɛ n'a bɛna lajɛ sira wɛrɛ fɛ o tuma k'o fana jaabi na dɔn nka nin waati la Bakari kɔni k'a wajibɛra k'a ka kɔntiw bɛɛ lajɛlen minɛna ka ban a na tila ka miliyari 8 miliyɔn 579 sara yaasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ni ka bɔ nin ko in na sabu ko jalaki binna kan kunnafoni filanan ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ Abiyash Aidara ale ka sɛbɛnni don Jabate bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Alliance o don Jabate k'a dɔn sɛbɛnmura in i k'a dɔn bɔli Awa Kundalanja Jabate nin y'a bɔli ko siɲɛ 40 ani siɲɛ 6 ye fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Mamadu S Tarawele Jabate a bɛrɛ ta dabali ka teli ka maa minɛ ka na ɲininkali kɛ i naga kɔrɔma dɔ bi janba la Jabate jɔnni de b'a fɛ ka INPS to a tiɲɛ Jabate jɔnni de bɛ nin ko in kan k'a yuguba jɔnni de b'a fɛ awa Usmane Karim Kulubali o jɔyɔrɔ nege bi jɔnni na n'a t'an bɛ wuli ka jɔ kɛ Jabate k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw ani maa minnu bɛ kuma réseau kan ka taa nkalon tigɛ olu ye Jabate olu dabarilen bɛ INPS directeur la don o suti ko o dugu ti jɛ Jabate k'a dɔn n'i tɛ kɔrɔfɔ dɔ mɛn awa INPS directeur kan sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye to a tiɲɛba ye min labɛnnen don min dabɔlen don a kama min ye Usmane Karim Kulubali Jabate a to a bɛ se ka tiɲɛ cogo min k'a nege bɔ jamana denw na ni k'a nege bɔ jamana faamaw na sɛbɛnnikɛla ko Jabate bɛɛ n'i ka baara n'i y'a mɛn web activiste videoman Jabate olu de kɔni virilen don a ka bi iko gide Jabate k'a dɔn dɔ tɛ da dɔ kan Jabate don o don i na kuma kɔrɔ mɛn Usmane K Kulubali Jabate a bɛrɛ ta ni maa min ye kununko ani bi lajɛ INPS yɛlɛma cogo ani INPS taabolo i b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛmaba donna cakɛda in na
wajiba te ka sababu kɛ a nafura dama a ye wulikajɔ kura minnu ani hakilila kura minnu kɛ wajiba te o dɔnnen don jamana faamaw fɛ minnu y'a bila baara la maa minnu fana niyɔrɔ bi NPS la olu fana bɔra a kalama o tuma wajiba te k'a dɔn ko in kun ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko Mali ye jamana ye i k'a dɔn i mana kɛ faama ye wajiba te walima n'i kɛra jɔyɔrɔtigi ye wajiba te i mana waatinin kɛ i naga kɔrɔmaw ani kɛrɛfɛmaa dɔw bi kɛ i k'a dɔn a bi k'olu ɲɛna k'olu yɛrɛ ka waati sera e ye dɔ kɛ i ka bɔ yen wajiba te k'a dɔn olu caman b'a la olu de bɛ taa don anw sɛbɛnnikɛlaw na an kumakɛlaw kan ka nkalon tigɛ an ye wajiba te o k'i bɔ yen a ko n'i wulikajɔ ta k'a lajɛ ko in yɛrɛ fanba bɛ min ka kosɛbɛ kɔsɛ in na u ye baarakɛla dɔw gɛn wajiba te o baarakɛla ninnu k'a fɔ olu nɔ tɛ ko la wa o siga t'o la wajiba te k'a dɔn minnu gɛnna dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛnen fɛ wajiba te olu caman b'a la olu de fana wulilen bɛ ka taa kunnafoni jugu ta ni ka da anw ma ko an ka ayiwa dankɔrɔba in to a tiɲɛ wajiba te an kɔni b'an sɛbɛ kɔrɔsɔn nka toi ni ayiwa baara kologiri min bɛ cɛ in bolo wajiba te a ma foyi tɛmɛ ka bɔ a ka ko la sabula jamana faamaw yɛrɛ y'a wele tɛmɛ n'i ka baara ye kuma o kuma bi fɔ kan ka fɔ i ma an y'a dɔn ko baara ka dabali baara ka tigɛ an b'a bɛɛ kalama tɛmɛ n'i ka baara ye Kulubali i k'a dɔn NPS directeur général tɛmɛ n'i ka baara anw dalen don la anw de y'i bila yen i k'a dɔn hali bi n'a ka bi jamana jigi dalen don i kan maa minnu b'a dɔn ani NPS matarafabaw nin bɛɛ lajɛlen ko dankɔrɔba in kɔni nin ye kuma ye kuma min ni nin bɔlen don a wa jugu kuma don a bɔlen bɛ fan wɛrɛ de fɛ ka se k'a to a ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la l'inspecteur Kisekeli sɛbɛnnikɛla o de ye Umaru Ba ye Umaru Kolontigi karamɔgɔ Dabatugura a ko min ye Mali pétrole ko ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ dabolo jumɛn kan nin waati la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Mali ye duwawu jamana don karamɔgɔ Dabatugura ko Ala kɛmɛ k'an sɔn fɛn caman na n'o ye alamandi ye karamɔgɔ Dabatugura n'i ye sanu Marijanɛw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko taji min bɛ Mali jukɔrɔ karamɔgɔ Dabatugura k'a tɛ ban fo diɲɛ wuli sɛbɛnnikɛla ko kuma in mɛnna fɔlɔ sa u k'a bɔ ten sa a bɛna sa dɛ nka ko bɛna bɔ a la n'Ala sɔnna ma Umaru Ba karamɔgɔ Dabatugura ale tɛ ko nɔrɔ min na k'o dabila karamɔgɔ Dabatugura ka sɔrɔ a ma jaabi dɔ sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ min ye jamana masakɛ kɔrɔ Ala ma hinɛ la n'o ye Amadu Tumani Ture a ko ale ka tile waatiw la karamɔgɔ Dabatugura Mali pétrole ko kuma min bɛ da kɔnɔ kabini waati jan ATT kɔni y'a yira k'a fɔ a don in kama a ka ministre mun ɲɛsinnen bɛ pétrole ko ma n'o ye Ahmed So ye o kuma k'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ka jaabi dɔ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Ahmed So ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ joona maa minnu ka ɲi ka na sɛgɛsɛgɛliw kɛ karamɔgɔ Dabatugura a yirala k'a fɔ ko pétrole bɛ Mali yɔrɔ minnu na u ka se k'o sɛgɛsɛgɛli jaabiw ta k'o di an ma yaasa an bɛ se k'an firi baara kan cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ u ka mɔmɔli la karamɔgɔ Dabatugura min ye Italikaw ka pétrole bɔ jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen o tuma u ka bolo kɔni denŋɔni ɲɛsinna olu ma karamɔgɔ Dabatugura olu ni boli jɛnna joona an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko olu bolilen ka na jamana in kɔnɔ ko jamanakuntigi mago bɛ i la sabu min ye Amadu Tumani Ture ye diɲɛmaa kun kɛn bɛ ka dɔ sɛbɛ ale ni baara ye karamɔgɔ Dabatugura maa tɛ yen o tuma ale ka wele kan bila i senkɔrɔ i bɛ wuli k'o jaabi joona sɛbɛnnikɛla ko min ye nin société italienne nalen jamana kɔnɔ karamɔgɔ Dabatugura i b'a ye k'a fɔ Ahmed So n'ale ye tajiko ministre ye a n'a taara Amadu Tumani Ture fɛ yen karamɔgɔ Dabatugura min b'a kun n'a kan cɛ a ka se k'o ta k'u sɛgɛrɛ ATT ma dɔwɛrɛ f'u ye a don kama ATT ko o tuma min ye pétrole ye bɛɛ lajɛlen sɔnna ma k'a yira k'a fɔ ko pétrole bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ o tuma ne ye aw yamaruya an ni n ka ministre a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka jaabi di yan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatugura u donna pankuru kɔnɔ joona ni k'u kunda Tɔnbɔkutu kan k'a yira k'a fɔ min kɔni ye pétrole dingɛ mun bɛ Tɔnbɔkutu marabolo la karamɔgɔ Dabatugura u taar'u ɲɛ da bɛɛ lajɛlen kan min ye subahana mansin minnu b'u bolo u ye baara kɛ kalo caman kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye jaabiw ye k'a bɔ k'a ben ni k'a yira k'a fɔ ko Bill Hagi don pétrole ko kuma min bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ k'a tɛ ban fo diɲɛ wuli ko Ala kɛmɛ ka Mali sɔn tabarikala sɛbɛnnikɛla ko min ye Ala ye Mali sɔn waati jumɛn pétrole bɔli bɛna daminɛ a yirala k'a fɔ pétrole n'a b'i bolo i ka sɛgɛn n'i ka gɛlɛya kuranko gɛlɛya fantanya baarakɛbaliya ni Ala ye pétrole di maa min ma karamɔgɔ Dabatugura o ye ka gɛlɛya bannen ye nka an bɛ gɛlɛya kunna hali bi kabini indépendance fɔ bi sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi ye karamɔgɔ Dabatugura nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra san 2008 i b'a ye k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ baara kan ka kɛ ni hakilina minnu ye karamɔgɔ Dabatugura a y'o baaraw daminɛ dɔɔni fo ka n'a bila san 2011 waatiw la min ye Amadu Tumani Ture labɛn ni waati min na min kɔni ye tolérance zéro a sina ka na ko ɲami ten tɛmɛ o yɔrɔ kan a yi sina ka ko bɛɛ ɲami ka sin ka jamana ka formater ka na segin kɔfɛ tolérance zéro
sabalikɛla ko min ye ni ko in ye karamɔgɔ daba tɔgɔ jamana tun avancera fo ka dama tɛmɛ nin ko in sera ka bila kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ka sin ka Mali la segin kɔ sabalikɛla ko k'a daminɛ o don ka na bila bɛ don min na ko bi n'a tɛ ka maga kuma yɛrɛ la nka min ye dankɔrɔba n'o général d'armée n'o ye Asimi Goyita ye maa ti ko cogo dɔn ale bɛ sɔn k'i da maga ko la sabu malidenw bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ bi pétrole ko bɛ sɔn ka magoba ɲɛ ye sabalikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'olu fana ye hakili juru carilen bɛ pétrole bɔ la i b'a ye k'a fɔ wele bilala olu caman ma karamɔgɔ daba tɔgɔ janko ka se ka nin baara in k'a dɔdɔlamaw nɔfɛ sabalikɛla ko a ko siga tɛ min na min kɔni ye Mali pétrole ye k'a bɔ dalafɔli ni zirinda la k'a ko kɔni bɛna k'a lakika ye k'o waati ma fɔ dɛ Umaru Ba ko waati ma fɔ nka min kɔni ye malidenw ye sa k'an ka taji k'an ka mobili kɔnɔ an ka moto kɔnɔ karamɔgɔ daba tɔgɔ ko o tɔ tɛ waati jan ye o tuma ni Ala ni kira sɔnna ma sabu ko maanifin bɛ ko kɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ sara Ala la i bɛ sara Ala la se t'an ye dabali t'an ye an bɛ ko kɛ an b'an sara Ala la sabalikɛla ko nka n'i ye ko taabolo lajɛ min ye Umaru Ba ye a ko Mali pétrole k'a daminɛ Tombouctou ka taa bila fo Nara fo Kayi o tuma ko Ala sɔn o ni maa sɔn tɛ kelen ye o tuma ko Ala ye Mali de sɔn tabarikala sanu bɛ Mali kɔnɔ jama bɛ Mali kɔnɔ uranium bɛ Mali kɔnɔ ka taa bila min ye lithium bɛ Mali kɔnɔ ka tila ka pétrole falo kan ko Mali ka ɲi ka sɛgɛn a ɲɛ na sa o tuma o y'anw yɛrɛ nɔ ye k'an ka sɛgɛn tɛ ko wɛrɛ tɛ i ka kuma tɛ maa ko don Mali ko bɛ maa ko min ni min fɔra n'a jɔra kɛlɛw wajaba tɛ tiɲɛ la an tɛ sɛgɛn a ɲɛ na an man ka sɛgɛn a ɲɛ na bilen n'i y'a dan ne ma u ka nin pétrole ko in u k'a di maa minnu bɛ pétrole ko ɲɛdɔn Mamadu yɛrɛ tɛ nin ye i dabalanin bɛ ko in na mɛnɛ i duma nin dabala ko la a bɛ mun dɔn pétrole ko kɔ foyi Babu yɛrɛ denkɛ e b'an cini u k'a fɔ ale ye a ka taa maa ɲini minnu bɛ se ka dingɛ in sen k'a sari ka bɔ kɛnɛ ma Italien y'u ka sigasigaliw kɛ ka ban papier bɛɛ ko pétrole bɛ yɔrɔ min na a dɔnna ka ban a tɔ tora dɔrɔn k'an firi baara kan kuma ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye hali an ye min bɔ l'inspecteur kɔnɔ baro kolotigi Umaru Ba ale ka sɛbɛn wajaba tɛ min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le reflet d'Afrique o don a boliko siɲɛ 279 ani 9 Balaji Ture Bamakɔ ka den don Bagadaji ka den don a ye sɛbɛnni ɲɛdɔn a kalannen don wajaba tɛ k'a dɔn a sabatila baara in na kosɛbɛ a ko kabako wajaba tɛ sabula ni jamana in kɛra bengani kɛnɛkan da ye wajaba tɛ k'a dɔn jamanakuntigi Asimi Goyita n'a jɛɲɛw u dun bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na n'a fɔra maa wɛrɛ ka taa ko kɛ min n'o tɛ kelen ye o bɛ maanifin gan i kamana na yɔrɔ jan tɛ dɛ wajaba tɛ k'a dɔn Kolokani ani Bamakɔ cɛ man jan wajaba tɛ k'a dɔn nin jɔkɔrɔba in a ye mobili dɔ san mobili in i k'a dɔn numéro min b'a la ayiwa se Asi o b'a jira k'a fɔ dédouanement bɛɛ lajɛlen ma tɛngu nka sɛbɛnfura tɔ bɛɛ lajɛlen b'a la assurance vignette a n'a sɛbɛnfura tɔ bɛɛ lajɛlen o dafalen don a n'a ka chauffeur kɛ wajaba tɛ k'a dɔn o baara ka taa ayiwa a taayɔrɔ la u selen Kolokani i k'a dɔn bɔda la polisiw bɛ yen wajaba tɛ k'a dɔn sina ka file fiyɛ mobili n'a k'i jɔ a jɔlen wajaba tɛ mobili sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen bɛ min tɔgɔ la a yɛrɛ bɛ mobili kɔnɔ nka i k'a dɔn senko b'a la sabula a tɛ se ka taama wajaba tɛ i k'a dɔn namara don sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔ bɛɛ min kɔni ye polisiw ye u y'a dɛmɛ ni nka u ka commissaire sɛgɛrɛ wajaba tɛ commissaire in don a de ko Du Tarawele u ye commissaire sɛgɛrɛ min kɛ commissaire ko ni mobili min filɛ nin ye Asi de ye i k'a dɔn cɛkɔrɔba in mobili san papier mobili sanna min bolo a y'o sɛbɛnfura bɔ k'a da a ye assurance da wajaba tɛ k'a dɔn ayiwa min ye dédouanement papier ye a bara ka mobili in dédouaner a y'o papier bɛɛ lajɛlen bɔ k'a da a yɛrɛ ye namara ye boliyɔrɔ t'a la i k'a dɔn maa tɛ maa jugu dɔn jamana in kɔnɔ o ye tiɲɛ nka o yɔrɔ bɛɛ commissaire de police min ye Du Tarawele a ko ka cɛ minɛ ko k'a datugu chauffeur kɛ ko k'o labila wajaba tɛ i k'a dɔn cɛkɔrɔba kamana ganna kɛ minɛ kɛ n datugu hali a ka ɲɛgɛnna ta wajaba tɛ k'a dɔn o ye makariko de ye min kɔni ye wulikajɔ ye cɛ in kamana gannen a sɔrɔla ka Balaji Ture wele an minnu ye kunnafoni dilaw ye n'an ma wulikajɔ kɛ bingani kelen don ne ka koyi sabula Kolokani polisiw kelen bɛ ka minɛ inspecteur a ko fɔ n ka 5000 de di n ko 2000 bɛ n ko n'i ma 5000 di wa n tɛ taa wa a minɛnen don kɛ n datugu kaso la ale ye commissaire wele monsieur le commissaire i k'a dɔn cɛkɔrɔba in minɛnen don i bolo yalima a y'a mun da a ye damata ko jumɛn in kɛ commissaire ko he i bɛ tiɲɛ dɔn hali kununko ne dɔgɔnin dɔ ka mobili suɲɛna Lafiyabugu e dɔgɔnin ka mobili mana suɲɛ Lafiyabugu o kɔrɔ o mobili suɲɛnen ye nin ye wa wajaba tɛ n'o de don i k'a dɔn tamasiyɛnw ni tiɲɛw bɛ bɔ kɛnɛ ma mobili min n'i ko i dɔgɔnin ka mobili suɲɛna o ni nin yɛrɛ tɛ marque kelen yɛrɛ ye
Bojabate kado ale kamana ko ale labana min ye balaje a ko ale labana kolokali aywa juge ayo de wele juge welele o nana bo kalama minge juge ngoni ye ma nyuma ba o sola ka wuli ka joke ka sikaseli ke akuma ku ka temaka bla de Bojabate ay temaka bla sabula chorba ma da mata ko ke akuni ngo inda damanda de bina ni juguya ye mo ni nyanje sabula dangoroba nyere ika don aywa weekend ko na mana se bita jumai kabini bara bijiga bi fasa kana Bamako ati Bojabate ko ningu inda damanda di mai fi ka sababu ke Bojabate ka do jamana de bela jile ka nga ke kilinye ni sikaseli bi ke amma fo jamana bi danga mina bi tnyedo che wo che bala ki siga na mai ikamine nga siga te fon vola Bojabate ka do jangu ni njugoro baye ayese maburo jiri la dafali na marado akata ma hali nyega na ta ka gele Bojabate ka kla ka to mina kli joli ko datugule di bulu do reta de akwa ka wata mindi ni wata in madide Bojabate ko mbodi no fe ni munye sebanye balaji ture ka fasiri do anye mi mbo reflet d'Afrique kono aka bi bolla ametemia Bojabate mbala chogo bebi karamo do batu radio na lebetiga do l'inspecteur ala ko tien l'inspecteur ni tien dre ni murade ibeni furado ay akay she wala daji ka furudoni gwala igilaje ko mimbi bashite Umar Ba baru kolotigi karamo da batumura ni yale ka sebeni baru komu baruko akwa angata commune de la ngana minye bagadaji sebeni gela ko akwa seraba do be bagaji no ye promenade des anges 20 karamo da batumura ba ye ka fo kamana gan kono na fili sebeni gela ko akwa ni ye ko tabolo laje ni serako yi karamo da batumura duguma je ka ba ka dam ne sokoma da fushu araba kunjo iba ye ka fo maw de be temetemeni la ye da temetemeni mundo eko temetemeni gwanzando sabu ni ya laje yirama bla ko ni odo nyonyale sabani gala ko ibi nyingali ke ambe jamana jume ko no sabani gala ko ako ni ya laje chemchenu ndi musomanu karamo da batkora ibaye ka fok le gandre de fe ubunu sigi ninga singa shishi bo kunga tasuma do ala ibaye ka fok kungulo funufunu munu naye sabani gala ko ako iba fok ko droku miro iba fok ko frakse kunuro karamo da batkora iba fok ko keleke yoro sabani gala ko mamunu beka ni wala chejugu nke ubeka bo du dawdi kono du somo bemi Timanigala ko ako bolo jigena jamana ko foka damateme marake bawo karamo da batko desera minye jamana ke bawo ye jamana marabaw na duma ka ko marake bawo bolo jigena ko da batko ko fanga kan ka ajo rola minye an ka jamana shara ya rabe to di doroku kan ka ye ma bolo wa doroku mina karamo da batko abi ye to jumena timanigala ko jango dugu chaman chere la ma bi siga fosa ko are da la de keme doroku miro ni kele roy timanigala ko no ye Umar Baye ako na to tanwa karamo da batkora bela jele ko ni dusu toro lembe ma munu ye marakalaw ni ma sebaw ye ni temana ro le bi nyingali de ke mbe Zimbabwe de wa wal mambe Afrique du Sud iba fo kite Mali kono sabani gala ko wati kelen ko to la karamo da batkora ni mamuru ni do e dobulo ina marfa do e dobulo karamo da batkora min kadu ba ke shete wuli ka bo afanka o kuma ko be nya jamana kono wa sabani gala ko kamara sigin so min ye jamana nyemaw ye karamo da batkora ni mi maso marako nyuma ma jamana kan ga femunu ke shara kan ga femunu ke karamo da batkora ko maraka kan ka jo rola sabu ko tiete fla ye kelen do na foni fla ni anye mi bo l'inspecteur kono Umar Ba ale ka sebeni do wadi bate janto nyara la koroko kadi bi boni sebeni sebe mi nu ka mali sof abul ko kema saba mi nye muga ani woro yi mi nye Ishaka Tambura le tambour qui bat ni nya ka fatiri wadi bate beki janto yera la jango jugu obe ma minu na abana Mali kono wadi bate ka do to abukuma walma ONG ka kele ni mbana sabula minye jamana sobai CNT o ya sheria ninga bulu no bla sebe boje bate ka do CNT octobre kolo bilaba mami ma kemeni bisabani fla debito la olu ko oho akake ma kilin dama de be o mason boje bate ka fo aywa aya ka tugo minjana nai zero abstention boje bate ka do jamana shara shumba ya wote code pénal malien bere tara bojo wati bere kuru tara sadre bojo wati beki jandu yere la che woche muso wo muso ni minenna bojo wati gordigania walma katasi guniyama
Bwajabate k'a dɔn a wa da fila n'i ka kuma fɔ farafinna jamana caman bɛ yen olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana sa ni ka sɔn nin ko in ma Bwajabate sabula cɛ ni cɛ walima muso ni muso Bwajabate nin ye ko cɛjuguba de ye min di laada y'an fɛ yan min yɛrɛ ni Ala yɛrɛ ma sɔn a ma abada Bwajabate nka kɔsa in na a kun bɛ ne ka fanga ba sɔrɔ cɛ wo cɛ ni minɛna e ye cɛ ye nin fana ye cɛ ye k'aw de minɛna ayiwa ko la Bwajabate jango ayiwa k'a fɔ k'a bɛ damuta kɛ Bwajabate sanda kaso datuguli i b'o kɛ a bɛ se ka taa fo san 20 n'i tɛ jamana kɔnɔ i sen tɛ don bilen jamana in kɔnɔ san 20 o kɛ bɔ yen Bwajabate k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ a ko maaw mana minɛ Bwajabate k'a dɔn nin ɲana ko la walima min ye nani jugu ye Bwajabate ka taa se ayiwa i k'a dɔn hakilina cɛjugu ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de banna Mali kɔnɔ sariya yɛrɛ de taara la sa i k'a dɔn taa kana taa la bilen a ko sarakisɛ in min ye sababura den 281 Bwajabate n'i y'a lajɛ a ko i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen fɔlen don a kɔnɔ k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛgɛn Bwajabate ni k'a sɛbɛkɔrɔ Bwajabate a ti ɲɛ i k'a dɔn ayiwa e ye cɛ ye nin ye cɛ ye nin ye muso ye nin ye muso ye Bwajabate ko aw bɛ se ka kanu ɲamaya kɛ walima ko aw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na Bwajabate k'a dɔn nin ye ko cɛjuguba de ye kabini diɲɛ kunu Bwajabate sisan kɔni Mali i k'a dɔn sarakisɛ kɔni bɔra a kama Bwajabate k'a dɔn n'i minɛna na san 10 kaso datugulen dati don i ka kuma na walima i bɛ gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ san 20 i tɛ don jamana in kɔnɔ a ko n'o fana ye bɔ yen Bwajabate k'a dɔn ka walidenw minɛ k'u kɛ jɔn ye Bwajabate k'a dɔn jɔnya ko o kɛlɛ o fana sera a dan na Bwajabate k'a dɔn san 20 kaso datuguli Bwajabate k'i gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ san 20 a ko nin bɛɛ lajɛlen fɔlen don o kuma Bwajabate sarakisɛ kura minnu dara sa nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen de kan ka matarafa k'a bato sabula diinɛ tɛ sɔn fɛn min ma an ka jamana hɔrɔnya na an ka ayiwa danbe tɛ sɔn fɛn min ma sariya y'a sɛbɛntiya Bwajabate nin ye ko bannen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sɔftu kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tɔgɔ de kɔn tɛ bi tabila yan waati Bwajabate k'a dɔn jɛmukan kɔnɔ k'an ko e ko ko idemu ko a cɛ ko k'an ka yafa a ma ko ne ko n tɛ yafa n ka karamɔgɔ dɔ ye n wele ko yafa ye Ala ta ye wa an yafara ni Ala yafara an yafara ko n ka n'a fɔ ko n tɛ yafa ko o ma ɲi diinɛ na e de mɔgɔw ni Ala yafara ma n yafara ni Ala yafara ni Ala yafara ni y'a yɛrɛ yɛrɛ ye ka fɛn fɔ ka tila ka segin kɔ karamɔgɔ Dabatukura min ye maakan ye k'a lamɛn o b'a yira k'a fɔ an tɛ baara kɛ n'an kɛlɛ hakili ye dɛ siga t'o la an bɛ bɛɛ lajɛlen Bwajabate Sylvie ale tun bɛ bundeni kun na i k'a dɔn radio jɛkafɔ officiel n'i taara n ɲininka ayiwa Facebook YouTube kan i k'a dɔn i b'a bɛɛ sɔrɔ yen min ye nɛgɛw ye Ahmed Jakite ka kunnafoni lase Bwajabate Dabatukura wa assalam